ne balo anga sorasu no ye anga arimo ye o ye ko bala magakunu jadisi kɛmɛ ani 37 anga arimo o de faga jadisi kɛmɛ ani 37 mali arimo o de faga kunu an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin bara wanya kaɲi wa an bɛ continuer ka an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an bɛ continuer y'a faamuya b'a la ka an faso défend parce que kɛlɛ min bɛ mali kɔnɔ an b'a sugu dɔn kɛlɛ min bɛ mali kɔnɔ bi ma bila ye o kɛlɛ tɛ se ka ban tile kelen a tɛ se ka ban tile fila a tɛ se ka ban san kelen a tɛ se ka ban san fila parce que kɛlɛ in ma nɔgɔ kɛlɛ sugu min don bandiw don u b'u dogo de u bɛ ɲagami population na u bɛ ɲagami jamana kɔnɔdenw na i y'a faamuya b'a la i t'u natɔ ye u dogolen don a kɛlɛ sugu ma nɔgɔ a to komi i y'a faamuya b'a la ala k'an kisi ni mali ni Côte d'Ivoire de bɛ ɲɔgɔn na o kɛlɛ sugu tɛ i y'a faamuya b'a la kɛlɛ min don jadisiw bɛ mali yɛrɛ de kɔnɔ jamana kɔnɔdenw don u dogolen don sufɛ u bɛ bɔ ka tiɲɛni kɛ i y'a faamuya b'a la a kɛlɛ ma nɔgɔ mais masakɛ min bɛ an kunna n'o ye Asimi Goïta jigitugu masa a n'a ka équipe bɛɛ sɔrɔdasiw minnu bɛ fɔlɔ na ka aw bɛɛ lajɛlen fo baara wanya ka ɲi wa an b'aw kɔ an bɛ aw fɛ an bɛ sa aw kɔ ne balimaw kunun an ka armée ye baara min kɛ i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi comment ça s'appelle jadisi 137 o y'o de faga moto 99 o y'o de minɛ i y'a faamuya b'a la maramafɛn min minɛna a ka bon hakili ma maramafɛn min minɛna a ka bon hakili ma mobili min minɛna a ka bon hakili ma an bɛ mali sɔrɔdasiw fo baara wanya ka ɲi tellement qu'on bɛ ka digi kɛ jadisiw la tellement qu'on bɛ ka bunteli da jadisiw kan hali jadisiw minnu ɲagamilen bɛ dugudenw na bi n'u ye avion mankan mɛn paniki bolo siran bolo fo jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ bɔ u ka jadisiya kalama tellement que an ka sɔrɔdasiw bɛ ka jadisiw faga bi a ka bon hakili ma a jadisiw minnu dogolen bɛ duguw kɔnɔ jadisiw minnu ɲagamilen bɛ dugudenw na i y'a faamuya b'a la n'u ye avion mankan mɛn a dɔw jɔlen bɛ bo de fara puru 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 i y'a faamuya b'a la fo jamana kɔnɔdenw laban bɛ se ka o la an bɛ an ka armée fo baara kɛra kunun an y'a ye fana wa an bɛ k'a lakale ni d'a kɛcogo ye kɛlɛ min bɛ mali kɔnɔ a ma nɔgɔ mais a ye taa n'a ye maliyɛnw bɛ ka lafiya sɔrɔ bi i y'a faamuya b'a la an ka kan tɛ ka jeni bi an balimaw tɛ ka faga bi i y'a faamuya b'a la dugu tɛ ka jeni bi grâce jigitugu masa Asimi Goïta a ye taa n'an b'aw fɛ n'an bɛ san kelen san fila san saba san naani kɛra yɔrɔ i y'a faamuya b'a la nin kɛlɛ a bɛ ban pewu parce que anw de bɛ ka digi kɛ jadisiw la kunu mɔgɔ 137 olu ma se ka mɔgɔ kelen faga an ka mɔgɔ la anw ka mɔgɔw ye mɔgɔ 100 ni kɔ de faga olu la n'an bɛ san kelen san fila san saba san naani san duuru kɛ bilahi jadisiw hali lahara u bɛ boli ka bɔ yen mali tɛ dɛ hali lahara u bɛ tunu an k'an cɛsiri i y'a faamuya b'a la walasa an kana minɛ k'an d'an cɛsiribagaw ma an ka courage don an ka i y'a faamuya b'a la finitigilakaw la an k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an ka t'u kɔ baara wanya ka ɲi u bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni jadisiw bɛ ka faga dɔɔni dɔɔni jadisiw bɛ ka ban i y'a faamuya b'a la tellement k'an bɛ ka digi k'u la u ɲagamilen tun bɛ dugu minnu kɔnɔ u dogolen tun bɛ dugu minnu kɔnɔ n'u ye drone mankan mɛn bi jadisiw bɛ boli u yɛrɛ ma de u bɛ paniki u yɛrɛ ma u bɛ siran fo dugudenw laban bɛ se ka o la cɛ baara bɛ ka kɛ dɛ jatigɛ bɛ jadisiw kan bi a ka bon hakili ma jadisi fɛn fɛn dogolen tun bɛ dugu kɔnɔ n'u y'u bɔnmuso di i y'a faamuya b'a la ka dɔ fara u ka kulusi senda kan i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔw tun t'u ni duguladenw bɔ ɲɔgɔn na bi n'u ye sɔrɔdasiw ye u bɛ siran fo mɔgɔ laban bɛ i y'a faamuya b'a la a dɔn u ɲɛ kan ko ninnu de ye mɔgɔ jugu ye n'u ye avion mankan mɛn bi o bɛ boli i y'a faamuya b'a la fo ka i y'a faamuya b'a la fo k'u yɛrɛ faga n'u ye avion mankan mɛn bi i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ u jɔlen bɛ kɛrɛfɛ u bɛ i y'a faamuya b'a la bo bɛ tila u la a dɔw jɔlen bɛ bo fara de puru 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 i b'u ɲininka ko mun don avion mankan i y'a faamuya b'a la u bɛ baara jugu min na olu bolo ko dɔrɔn ça veut dire u bɛ paniquer quoi n'u panikera dɔrɔn dugudenw bɛ sin k'u minɛ ka a bɛ dɔn u ɲɛ kan a bɛ dɔw kɛwale la ko nin de ye jadisiw ye an b'a fɔ ko alihamdulilahi rabbil alamin sɔrɔdasiw ye baaraba min kɛ kunun ka aw fo
ka awali ɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la an bɛ aw kɔ wa anw y'a faamuya ko nin kɛlɛ in ma nɔgɔ anw y'a faamuya ko bi ma nin kɛlɛ in bila Mali kɔnɔ anw y'a faamuya ko jugu tɛ bɔ dugu la gansan ko jugu bɛ bɔ dugu kɔnɔ dɔɔni dɔɔni de a ye taa n'a ye mon soutien total an b'aw kɔ an bɛ aw fɛ an bɛ sa aw kɔ baara wanya ka ɲi a ye taa n'a ye ne balimaw n'an tɛmɛna ka bɔ yen i y'a faamuya b'a la an bɛ na makɔrɔ i y'a faamuya la makɔrɔni pati kalaba pati min n'i b'a tobi ka dun cɛ kumana kunna fɔlɔ tora dɛ i y'a faamuya b'a la Asimi y'a so kɛ ka éduquer k'a lamara a bila n t'a bila tasuma kami de ma d'i ma a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a bila n t'a bila se de b'i ye an bɛ jigin tugu masa fo bilahi a y'i jɔ Faransi ɲɛ a bɛ Mali kɔnɔ hali bi cɛ ma bɔ a place la wa cɛ tɛ se ka bɔ yen malidenw b'a kɔ tiɲɛ ye Ala de bin cogo t'a la mɔgɔ minnu kɛra Faransi fɛ k'u ba di Faransi ma k'u fa di Faransi ma Faransi bɛ ka koda olu kan a ka bon hakili ma mais Asimi gasi bɛ ka sigi Asimi bɛ ka bonya n'i ye kafiri bonya a b'i dɔgɔya di n'i siranna kafiri ɲɛ a t'i to yen Macron fɔrɔntora i y'a faamuya b'a la Macron kasira Macron ko waati dɔ sira ten sa Africains ka bonya waati dɔ sira ten sa tubabuw ka baara kɛ tiɲɛ kan waati dɔ sira ten sa i y'a faamuya b'a la Africains mago bɛ fɛn fɛn na i y'a faamuya b'a la Européens k'u bonya o kan Macron ɲɛfɔ kunu jɔn de ye nin don i da kɔnɔ ni Asimi tun siranna Macron ɲɛ k'a kɛ komi IBK ɲɔgɔn bilahi Mali tun tɛ taa ni part n'i bɛ tubabuw bolo jɔndenya la i bɛ nagasi de n'i bɛ tubabuw bolo jugusagondenya la i kɔ bɛ jeni i ɲɛ bɛ jeni i ka dugu tɛ hɛrɛ sɔrɔ Asimi nana tasa da turi tɛgɛ i y'a faamuya b'a la k'a di tubabuw ma a filɛ nin bi an bɛ ka bonya an bɛ ka segin an danbe kɔnɔ Macron kuma minnu fɔ kunun i y'a faamuya b'a la a b'a yira k'a fɔ Asimi y'a soke k'a éduquer i y'a faamuya b'a la k'a bila sira ɲuman kan Macron ko Afrique kan ka bonya ko waati dɔ sera ten sa k'u kan ka baara kɛ Afrique kɔnɔ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la ko Africains kununa ko a tɛ kɛ u la tuguni jɔn de ye nin fɔ aw ye jɔn de ye nin fɔ aw ye a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na n'a tɛmɛna ka bɔ yen politicien minnu n'u y'u fa di Macron ma k'u ba di Macron ma k'u ka jamana di Macron ma Macron ye lagosi ta ka ɲɛsin u ma a ka bon hakili ma anw ye nin de fɔ i y'a faamuya i tɛ ɲɛ bo min cɛli ko a cɛ ka lafiya i ni kafiri mana cɛ bilahi hali n'a kɛra san 100 de aw jɛra kun min kama a y'i bila baara min na a bɛ tila k'a lakali Macron ko k'olu kɛlɛ ma Mali ci ko ni Mali politiciens de ye Mali ci Macron ko k'olu kɛlɛ ma Maliens faga ko ni Mali politiciens de y'u faga Maliens wallahi n bɛ wele bila aw ma bilahi suma wallahi n'a ye Mali politiciens ye yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛ taa campagne kɛ a y'aw sen fili o kɔnɔ ala juguw don kafiriw don mɔgɔlankolonw don bɔnɛmawolow don ninnu de ye Mali lase tilali ma ninnu de ye Mali lase saya ma ninnu de ye Mali lase jolibɔ ma ninnu de ye Mali lase halaki ma waati min na an faso bɛ ka segin danbe kɔnɔ den lankolonw i y'a faamuya b'a la musokolondenw olu de bɛna k'u b'an senkɔrɔla ɲagasa le peuple souverain a ye min kɛ ka ju min na n'a ye politiciens ye Faransi kɔnɔ k'u bɛna taa baarabadenya ani molobaliya kɛ a y'aw sen fili o la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile aw kana to abada politiciens ka se aw ma k'olu bɛ u kungo fɔ aw ye a kana sɔn dɛ o ka kɛ tuguni dɛ bɛɛ ka kɛ Asimi fɛ bɛɛ ka tugu Asimi kɔ Macron ko k'ale kɛlen ma Mali ci ko ni Mali politiciens de ye Mali ci ko Mali politiciens dɛsɛra ko Mali politiciens ye basaw ye ko Mali politiciens ye jigilatigɛdenw ye ko Mali politiciens ye i y'a faamuya b'a la mɔgɔlankolonw ye ko Mali politiciens ko nafa t'o la tuguni k'u barika banna k'u kɛra yogoro ye k'ale y'u bila baara fɛn fɛn na k'u dɛsɛra Macron de bɛ ka nin fɔ politiciens minnu y'u fa n'u baw di Macron ma bi a bɛ ka olu de ku tigɛ mais politiciens ninnu t'a jaabi o parce que u julankolon b'a bolo i y'a faamuya b'a la o faso nafolo min suɲɛ a dalilu bɛ Macron bolo o ye jamana kɔnɔdenw fagali min kɛ o dalilu bɛ Macron bolo Macron b'u fa neni k'u ba neni u ka hɔrɔn kolonya k'a don u tuloden kɔnɔ o tɛ Macron jaabi e ka nin jɔnden ninnu lajɛ o bɛ se fɛn fɛn na Asimi
kana fara irisi ka Mali ma bɔ bolo la ni dugu minɛna ni minɛna mais Macron filɛ ne ka bɔ k'u lagosi o ye fɛn min kɛ Mali la ka tila ka don tulo kɔnɔ Macron tɛ jaabi parce que jɔnw don sagaw don bɔnɛma wolow don n'i ye Macron ka discours lamɛn kunu Mali politicien ni se b'i ye bilahi ça veut dire i bɛ bese walima marifa ça veut dire ka ninnu siya latunu ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ an tɔɲɔbagaw an fagabagaw an ka nafolo suɲɛbagaw an ka jamana cibagaw Mali politicien don Macron y'a bɛɛ fɔ kunu k'u ɲɔgɔn denkolon den ma wolo k'u ɲɔgɔn banyɛrɛ ma wolo Macron de ye nin fɔ dɛ ne ma fɔ dɛ ko ninnu ye banyɛrɛ ye o de a k'u dɛsɛra ko déception totale k'a ye wari d'u ma k'u ka Asimi ka fanga tiɲɛ k'u dɛsɛra k'a ye nafolo d'u ma k'u ka jamana kɔnɔdenw san k'u bila galon sira kan k'u dɛsɛra Macron nin bɛɛ fɔ kunu Macron ye nin bɛɛ fɔ kunu Mali politicien tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala ma ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala an y'a fɔ aw ye kana kɛ tubabu fɛ k'i yɛrɛ fɛ kana tugu tubabu kɔ tugu i ka jamana kɔ kana tugu tubabu kɔ tugu danbe kɔ o ye anw kɛ fɛn bɛɛ yan o bɛ mɔgɔw fa nɛni dɛ o bɛ mɔgɔ min bɛ galon kan n'i y'a fa nɛni baasi t'a la mɔgɔ min bɛ ka jamana kɔnɔdenw ka wari suɲa n'i y'a fa nɛni k'a ba nɛni k'a kun ci k'a dafara paga t'a la parce que hɔrɔnkolon don zon bɛ ka minɛ suguba kɔnɔ y'a faamuya la k'u ye 200 dɔrɔn de suɲa essence bɛ bɔ o kan k'u jɛni ni ninnu nɛnina o tɛ baasi ye o n'a ye ninnu ku tigɛ y'a faamuya la k'u ka hɔrɔnkolon den y'a fɔ baasi t'aw y'a faamuya la hadamaden y'a faamuya la mɔgɔ halakilen zon faso kumasuluden a kan ka faga de ka bɔ jamana kɔnɔ mais an ma faga foyi k'u ye dɔ faamu o bɛ n'u jɔ n'u dabara ye ni kumana e fa bɛ nin pam e kan ka taa kaso de la e kan ka faga de la question est là wa Macron k'u man ɲi ko Faransi kɛlen ma Mali ci a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga k'o b'a sɔrɔ a kunyanfan ka k'i yɛrɛ bolo n'i y'a ye olu donna Mali kɔnɔ ka kojuguw kɛ ka tiɲɛniw kɛ ko ni Mali den jugu de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Asimi walahi taa n'a ye Asimi Maliɲɛnw bɛ valeur dɔn Asimi Afiriki bɛɛ bɛ valeur dɔn Asimi diɲɛ bɛɛ b'i fɛ bilahi tellement que ye Macron soke ka éduquer a da pɔlɔgɔtɔla la i y'a faamuya la ani politiciens ye fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a bɛɛ fɔ a tilala k'a fɔ tuguni ko Asimi kan ka bonya a ka hakilina kan c'est ça ni jɔr'i jɔyɔrɔ la i bɛ bonya Ala fɛ i bɛ bonya diɲɛmaw fɛ ni kɛr'i yɛrɛ ye Ala b'i dɛmɛ diɲɛmaw b'i dɛmɛ ni Asimi tun nana ka kɛ lâche ye ka kɛ ninnu fɛ Mali tɛna jɔ Asimi yɛrɛ tɛna lafiya ni Asimi tun nana ka kɛ bɔnɛma wolo ye ka kɛ saga ye ka kɛ nusɔgɔtɔ ye ka kɛ ninnu fɛ Mali tun tɛna basigi Asimi yɛrɛ tun tɛna don da la mais Asimi kɛra a yɛrɛ ye ka tugu tiɲɛ kɔ mɔgɔ minnu y'an jugu ye k'u kɛlɛ k'u bila kɛnɛma k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a filɛ bi tubabuw bɛ ka u bɛ ka Asimi majamu c'est bien c'est bien c'est bien Mali politicien Macron bɔra k'aw ka danbe ta n y'a fɔ tuguni Mali politicien Asimi comment ça s'appelle Macron bɔra k'a fɔ a dabara la ko aw de ye Mali ci olu kɛlen tɛ dɛ aw kan ka mun de kɛ bi la question est là ka bɔ ka Macron jaabi mais o tɛ se u kukala b'a bolo o ye jamana nafolo min sɔn a b'a bolo a dalilu bɛ Macron bolo o ye maliyɛnw fagali min kɛ a dalilu bɛ Macron bolo o tun bɛ janfan fɛn fɛn na a bɛ Macron bolo u bɛ sa jɔndenya de la o de la non ni sans que ni ne ye miiri ko Asimi nana cogo min na quoi ne bɛ sa de bilahi ni Asimi tun mana Mali tun tɛ jɔ Mali tun tɛ hɛrɛ sɔrɔ i y'a faamuya bala tubabuw sugu tun tɛ dɔn Mali politiciens sugu tun tɛ dɔn i y'a faamuya la an tun bɛ to kunfɛtaga la ten a filɛ nin politiciens sugu dɔnna Faransi sugu dɔnna tiɲɛnikɛla Asimi y'a bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ na hali bi Ala ka barika don tiɲɛ la mɔgɔ minnu tun bɛ wuli ka jɔ la aw ka kɛlɛ a wolola hɛrɛ la mɔgɔ minnu y'u cɛsiri walasa Mali ka segin a danbe kɔnɔ kɛlɛ bɛ ka wolo hɛrɛ la jugu yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔn labila bi mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka Mali danbe bɔ a la ka Mali ci olu de bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye bi o de la a bɛ fɔ hadamadenw ye ko tiɲɛ tɔgɔ de ko Ala n'a ka di kɛ Ala fɛ n'a man di kana kɛ Ala fɛ i ka hɛrɛ foyi tɛ se Ala ma a bɛ se yɛrɛ de ma
n'i ye ɲuman min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye ala mago tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ la ala mago tɛ mɔgɔ ka duwawu la ala mago tɛ mɔgɔ ka foyi la i bɛ fɛn fɛn kɛ dugukolo kɔ kan i bɛ k'a k'i yɛrɛ de i y'a faamu n'i sarila i y'a k'i yɛrɛ de n'i ye ɲuman kɛ i nata bɛ alijinɛ donni de la i bɛ fɛn fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ a ka ala ɲuman in fo ka maliyɛnden ɲumanw fo ka asimi fo i bɛ sira min kan o de ye tiɲɛ ye kana bila kana yɛrɛkile kana nimisa maliyɛnden juguw to ka bo faga maliyɛn halalaw b'i kɔ maliyɛn yɛrɛ yɛrɛw b'i kɔ ayiwa maliyɛn minnu sɔrɔla so ni worotan denw don olu b'i valeur dɔn kunun mali tun bɛ bolo min kan ani bi mali bɛ bolo min kan kelen tɛ bi an bɛ danbe sira de kan taa n'a ye ayiwa an b'i fɛ taa n'a ye an b'i fɛ musa mara fila manani a bɛ cogo di bi musa mara min bɔra i y'a faamuya b'a la ko asimi tun man ka vote irisi ye k'an tun kan ka tugu faransi de kɔ o faransi kelen bɔra ka mali politisiyɛn bɛɛ lagosi ni ne ye n sigi ka nin denkolonden ninnu lajɛ ne t'a dɔn u wolodon u bɔra u baw nun de fɛ wa walima u bɔra u baw da de fɛ wa walima u bɔra u baw tulo de fɛ je sais pas quoi ni ne ye sigi ka nin denkolonden ninnu lajɛ dabalibanko don quoi kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ fɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min ka ko bɛ laban mais handicapés don souvent quand moi je réfléchis ni ne ye sigi ka miiri quoi est ce que ninnu mais n'i ye kuma dɔ fɔ saba ko a bɛ nɛ mais ne t'a dɔn ninnu ye mun denkolodenw de ye quoi i yɛrɛ b'a dɔn k'i ni mɔgɔ min ka jɛ tɛ laban mɔgɔ min ka jɛ tɛ ka kɛ tiɲɛ kan e de b'o kɔ komi baganden ye mais ka bɔ hakili ma o filɛ nin ye sisan Macron filɛ nin ye ka bɔ k'aw lagosi k'aw dɛsɛra ko le politicien malien a échoué mali politicien k'u y'a jɛ u dɛsɛra nafa t'u la yugorow don banabagatɔw don handicapéw don maamugu talen k'u bila maaforoko kɔnɔ faden sago k'olu y'u ka wari d'u ma k'u ka asimi ka fanga tiɲɛ k'u dɛsɛra k'olu ye wari d'u ma i y'a faamuya b'a la k'u ka population san k'u dɛsɛra k'olu y'u mali politicien bila baara fɛn fɛn na k'u dɛsɛra bɛɛ la ko nafa t'u la ayiwa olu de ye mali ci olu de ye mali jɛni olu de ye mali labila tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala n'an bɛ ka taa an bɛ se hali bi an ka to tiɲɛ sira kan hali ni sɛgɛn b'a kɔnɔ an ka to tiɲɛ sira kan hali ni gɛlɛya b'a la an ka kɔngɔ muɲu ka sɛgɛn ku ka gɛlɛya ku hɛrɛ bɛ a ɲɛfɛ lafiya bɛ yen maa tɛ fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn maa tɛ lafiya ka sɔrɔ i ma tɛmɛ gɛlɛya sira fɛ an ka to nin sira kan n'an bɛ bu dun an ka bu dun n'an bɛ bɔgɔ dun an ka bɔgɔ dun n'an bɛ sa an ka sa mɛ hɛrɛ b'a ɲɛfɛ dɛ yɛrɛma hɔrɔnya b'a ɲɛfɛ mali ka se ka danbe kɔnɔ o b'a ɲɛfɛ i y'a faamuya bala ka bɔ juguw tɛgɛ kɔnɔ o b'a ɲɛfɛ n'an peresera asimi bɛ ka diya bɛɛ kɛlɛ a donna ta san joli an bɛ ninnu bolo an ye hɛrɛ sɔrɔ san joli an bɛ ninnu tɛgɛ kɔnɔ an donna da la wa non asimi bɛ sira min kan o de b'a to n'an bɛ don da la asimi bɛ sira min kan o de b'a to n'an bɛ lafiya sɔrɔ asimi bɛ sira min kan o de b'a to n'an bɛ bonya an kana nin sira bila n'an ye nin sira bila n ye n kali ala la bila an tɛ lafiya tuguni fo ka diya dugukolo meleke an ka to nin sira kan n'u b'an bɛɛ faga u k'an bɛɛ faga i y'a faamuya wala n'u bɛ se ka min kɛ u ka kɛ mɛ nin de ye tiɲɛ ye cɛ man ɲi cɛ bolo cɛ man ɲi cɛ bolo cɛ ka ɲi yɛrɛ de bolo wala i y'a faamu an ka to nin sira kan nin de ka ɲi nin dɔrɔn de bɛ laban an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na maliki konate maliki konate a bɛ bɔ fara la bi a ka bɔ hakili ma ne y'a fɔ dɛ juguya kɔ filɛ nkalon kɔ filɛ anw y'a fɔ yan ko ninnu tɛ den ɲɛnamaw ye i y'a faamuya b'a la u bɛ nkalon de kan mali cibaga maliki konate maliyɛndenw janfabaga maliki konate o don anw faw nɛnina anw baw nɛnina an ka maliki lamɛn. n bɔra senegali n taara tanzani ka bɔ tanzani mi yɔrɔ ni ala sɔnna ka se ka segin ka taga afiriki fɛnɛ donc n tɛ ka taa mali la kun min na n bɛ n ta don la k'o fɛnɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna aw ka plateau kan. a fɔ maliki sinon an kɔni y'a mɛn k'i bolila de dɛ ko plainte donna i kama k'i bolila o ɲɛfɔ. n bɛna o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an bɛ don min na komi sisan c'est pour ça que n yɛrɛ fɔ n ko bi kɔni je suis vraiment prêt à répondre à toutes vos questions. an kulo b'i la. question fɛn fɛn ka ca. ne bɔra mali kɔnɔ le 1er septembre pour aller à Dakar. Le 1er septembre, septembre tɛmɛnen. Le 1er septembre 2022 ka taa Dakar. N taara Dakar yen n bɛ ka formation suivre ka bɔ Dakar ka segin ka taa Mali la octobre kɔnɔna na.
Domina, j'ai dit l'année Bora Malila, j'ai dit le 2 octobre, je ne me rappelle pas trop, je crois que c'était le 2, j'ai dit, c'est-à-dire le 31, je crois, le 31, le 1er, le 2. J'ai dit de l'eau, je crois, 2, 3, 4, 8. Bon, comme Congolo, Maliki Congolo tiena, vidéo kana janya. Tu as nous be Maliki Niga. Quoi mena Sénégal de quoi tena, na le segena kana Mali kono kuba do kasola. Ni ma fin ko be do kasola. Nous de Mali on fera kadi tuabuma. Alaba kera chogo di tunga lataka. Eche galon ko e malo de men nous fonga vidéo pe kono. Galon ko e malo de juguya ko e ta tiende. N'a ka di mɔgɔ min ye i ka to tiɲɛ sira kan n'a ka di mɔgɔ min ye to nkalon sira kan mɛ tiɲɛ de bɛ laban Maliki bɛ tunga la bi cɔrɔ ninnu b'a ɲininka k'a mɛnna Sɛnɛgali k'a tɛ segin yan ko n'a seginna k'o b'a don kaso la a jɛra muso kɔ a jɛra den kɔ a jɛra ka mobili kɔ a jɛra ka du kɔ a jɛra ka kabila kɔ Maliki bɛ Sɛnɛgali wotoro poussé la Maliki bɛ Sɛnɛgali y'a faamuya bala so sara da ka gɛlɛn Maliki bɛ Sɛnɛgali y'a faamuya bala a y'a fa di mɔgɔ minnu ma k'a ba di mɔgɔ minnu ma k'a ka jamana labila mɔgɔ minnu ye olu ma sɔn a ka na u ka jamana kɔnɔ olu tɛ ka fɛn d'a ma bi o de la anw bɛ tunga la yan an faso an b'a defa hali n'u b'an bila ka taa hali n'u bɛ anw refile de k'an bila ka taa Mali la walima k'anw ka sɛbɛn minɛ anw tɛ foyi bila an faso sanfɛ an bɔra Mali de kɔnɔ ka na yan wa an bɛ laban Mali de kɔnɔ Maliki ninnu i y'a faamuya bala ni faso ye fɛn bɛɛ k'u ye o Maliki ninnu de faso lagosi ka di tubabuw ma o tubabu kelen ninnu de bɔra k'a fɔ Maliyɛnw ye tuguni k'olu bɛ baara fɛn fɛn kɛ mɔgɔ faga wo janfan wo tiɲɛni wo k'u kelen t'a kɛlɛ k'u ni Maliki de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye Maliki boli ko ye e masa an ka Ala fɔ dɛ tiɲɛ ye Ala de o Maliki filɛ de depuis tubabuw y'a fɔ don min na ko o ni Maliki de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko tiɲɛni fɛn fɛn kɛra ko Maliki de tun bɛ ka filmer ani bi cɛ Maliki bɛ boli la a ma jɔ Maliki Konata bɛ ka boli a cɔrɔ ninnu y'a wele kunu k'i mɛnna Sɛnɛgali dɛ k'i t'a essayer ka na a ko non ko n'ale taara k'u b'a don kaso la ko Bube donna kaso la ko Bube ma juger Etienne fa Kaba Kulibali k'o donna kaso la k'o ma juger ko n'i taara Mali la k'u b'i minɛ ten ko k'i don kaso la e ko k'i bɛ tiɲɛ kan e ko k'i tɛ don min na anw ye Maliki ye l'Élysée Macron ka salon kɔnɔ a bɛ photo t'a la a bɛ da baarabadenya la anw y'a fɔ ko nin ye faso kumasulu den de nin tɛ den ɲɛnama ye nin ye i y'a faamuya bala jugu sago den de o don Maliki bɔra ka plainte don anw kama ka ko sugu bɛɛ kɛ Segu Tunkara tagalen Mali kɔnɔ k'o don kaso la a bɛ nkalon kan Maliki bɛ nkalon kelen kan a b'a to k'a bɛ nkalon kan a b'a to k'a bɛ ka Mali labila mais Maliki bɛ k'a jija i y'a faamuya o la ani procureur minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn ka taa plainte don olu ka yɔrɔ la ka fasoden ɲumanw minɛ k'a b'olu don kaso la a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bi anw ye min fɔ a ma to anw ta la wa anw ko k'i tɛ maa ɲɛnama ye i ye tubabuw ka jɔn de i ye tubabuw ka baarakɛden de i bɛ ka Mali minɛ ka di tubabuw ma i bɛ ka jamana kɔnɔdenw janfa a ma to anw ta la bi mun de y'a to ni bolila ka bɔ Mali kɔnɔ i tun bɛ baara jugu de la ni tun tɛ baara jugu la segin ka taa yen ni enquête kɛra ni nɔ b'a la i bɛ taa kaso la ni nɔ t'a la i bɛ segin mais i nɔ b'a la de i ye tiɲɛnikɛla de i ye faso kunbasoluden de Maliki Konate la question est là tiɲɛ tɔgɔ de ko Ala tiɲɛ tɔgɔ de ko Ala anw y'a fɔ aw bɛɛ yan ko Maliki man ɲi ko fasoden jugu don o don u y'an dɔgɔya k'anw ta bɛ se bɛɛ ma k'an bɛ bɛɛ nɛni k'an bɛ bɛɛ dɔgɔya Maliki bɛ yɔrɔ jumɛn bi Maliki bolila mun de la Maliki tɔgɔ bɛ mun ko de la anw tɛ bi bɛɛ kan dɛ anw tɛ bɛɛ dɔgɔya mais n'i man ɲi anw bɛ bɔ k'i yira maliyɛndenw na ko karisa man ɲi n'an dun y'a fɔ k'i man ɲi de comment ça fait an cɛkɔrɔba an bɛ sali an bɛ sun an bɛ Ala dɔn an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛmɛ sira de i mana fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a conséquence sɔrɔ lahara an bɛ se ka bɔ cogo jumɛn ka nkalon da mɔgɔw la an bɛ se ka bɔ cogo jumɛn ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ten n'o i man ɲi de Maliki man ɲi mɔgɔw tun ma d'a la mɔgɔw tun y'anw kɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔw tun ye anw kɛ bɛngalikɛlaw ye mais bi a tiɲɛ filɛ kɛnɛ kan Maliki ko ale taara Sénégal formation na pour 2 semaines bientôt 1 an Maliki ma segin a ka denbaya kɔnɔ
y'a faamuya b'a la Maliki tɛ se ka taa Mali kɔnɔ tuguni Maliki bɛ segin don jumɛn cɔrɔ ninnu y'a ɲininka k'a kana k'a kaso kɔ u ka fisa a ka to tunga la Maliki ko a tɛ segin parce que ni kaso kuntala ka jan a ye baara min kɛ baara juguba don Maliki ko ni kaso kuntala ka jan k'ale tɛ segin a ye baara min kɛ baara jugu don mɔgɔ minnu sara y'a faamuya b'a la gauche n'u su tun bɛ ka don cɛncɛn kɔnɔ ye a filmɛbaga ye jɔn ye c'est le petit connard là mɔgɔ minnu sara gauche n'u su tun bɛ ka don gauche k'o galon ta ka nɔrɔ anw ka armée la jɔn de tun bɛ k'o reportage o filmer o fɛnw kɛ c'était le petit con là a b'a dɔn a ye min kɛ n'a nana kaso kuntala nka cɛ fɛn fɛn ye san 100 a b'o bɔ a Maliki tɛ bila yɛrɛ ni Maliki donna kaso kɔnɔ bi la a bɛ sa ka to kaso kɔnɔ a tɛ bila a b'o de dɔn a bɛ ɲini ka kɛ tungaranke ye a b'o de dɔn i y'a faamuya b'a la a su de bɛ ta ka na Mali kɔnɔ sinon Maliki tɛ na Maliki ko fo ni Asimi bɔra fanga la waati min na ni faransɛ jɔn dɔ nana o bɛ na Mali la tuguni yan o b'a yira ko Maliki tɛ segin tuguni jɔn ninnu bɛ ka ɲininka ko a kana ko a ka kaso kɛ ko a tɛ na dɛ ko fo ni nin waati ninnu tɛmɛna nin waati tɛmɛli ye mun ye ni Asimi tɛ yen tuguni ni le chef colonel tɛ yen ni tubabu jɔn dɔ nana pouvoir la i y'a faamuya la faransɛw ka mɔgɔ Maliki bɛ mais o tɛ kɛ tuguni Mali kɔnɔ ça c'est fini Macron yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko nafa tɛ Mali politiciens na k'u tɛ se ka ko dilan ko maliyɛnw bɛ armée de fɛ ko maliyɛnw bɛ Asimi de fɛ ko mɔgɔ si tɛ ka Asimi bɔ yen bilen Asimi e t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ bɛ Asimi bɛ taa sa min na e t'o dɔn e bɛ to tunga la yan cɛ na i ka kaso kɛ na an k'i bila dugu na an k'i bila Bokassa kɔnɔ yen i y'a faamuya b'a la n'an y'i bila kɔnɔ dɔɔni maliyɛn den dɔw na sɔrɔ ka hinɛ la ko k'i bila na Maliki Konate nkalon kɔ filɛ an y'a fɔ yan ko cɛ man ɲi an y'a fɔ yan ko jɔn don an y'a fɔ yan ko n'i y'a ye a bɛ ka nin transition in lagosi a balo bɛ bɔ tubabu de fɛ 1,243,000 k'o ta k'a di Maliki ma depuis Ala k'a fa da a fa ma deli ka 200 fara ɲɔgɔn kan a fa Maliki fa depuis Ala ka Maliki fa da a ma deli ka 1 million ye a ɲɛna kuma ma se Maliki ma Maliki ka 200,000 ni kɔ sɔrɔ hali ni tubabu ko Maliki k'a ba ta ka na di olu ma u ka tagafe foni k'a bɔ a woloba la Maliki bɛ sɔn parce que wari den don jɔn den don mɔgɔ min sɔnna ka nin kɛ Mali la mɔgɔ min sɔnna ka Mali labila o bɛ dɛsɛ mun de la tɛ dɛsɛ foyi la dɛ an bɛ dugawu kɛ Maliki ye jɔ n b'a fili dɔɔni cɔ dɔ ninnu b'a ɲininka minnu bɔra ka t'u sigi plateau kan ka fɔ Maliki DG Maliki wele o jɔn y'a f'u ɲɛna jɔn y'a f'u ɲɛna kunnafoniw sɔrɔ i n'a fɔ Mali kɛlɛ bon cɔ ninnu ok ne taara Tombouctou kasi bɛ k'a ka base min bila bɛ k'a ka base min libéré k'a di Mali armée ma ne taara Tombouctou ne taara o couverture la ni dɔw y'o image yɛrɛ ta ko Mali bɛ fara ɲɔgɔn fɛ donc pour que vidéo kana caya a image bɛ cɔ ninnu ka page sanfɛ n'a taara yen nɔ a b'a bɛɛ sɔrɔ cɔ ninnu b'a ɲininka k'a ka na ten sa ko k'a tɛ na ko n'a nana k'a bɛ taa kaso la n'i ma ko kɛ i bɛ taa kaso la i ye ko de kɛ ko min ma bɛn ko min ye kojuguba ye c'est normal tu vas aller en prison c'est normal i bɛ taa kaso la c'est normal mais nkalon ko ye malo ten san joli u tun bɛ ka nin kɛ jamana kɔnɔdenw na san joli ninnu bɛ tubabuw ka baara la mais ko bɛɛ n'a waati don dan bɛ ko bɛɛ la ninnu mɛnna Mali kan ten ninnu mɛnna ka maliyɛndenw tɔɲɔ ninnu mɛnna ka Mali janfa ninnu mɛnna y'a faamuya b'a la ka Mali minɛ ka di juguw ma mais dan bɛ ko bɛɛ la nkalon kɔ filɛ ni nkalon ye san 10 kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a la jɔ Maliki kɛra tungaranke ye wa Maliki su de bɛ ta ka na Mali kɔnɔ sinon ni Maliki nana Mali kɔnɔ a ka kaso kuntala bɛɛ t'a jɛ san 100 na dɛ n'anw taara Mali kɔnɔ anw bɛ se ka taa kaso la tile 1 walima tile 2 parce que o yɛrɛ ye mun ye jugu sago minnu bɛ ka faso labila n'an bɛ k'olu ku tigɛ n'an bɛ k'olu wulu den tigɛ k'an bɛ k'olu nɛnɛ o plainte sugu ninnu de bɛ anw kama sinon an ma mɔgɔw ka wari suɲɛ i y'a faamuya b'a la an ma mɔgɔw ka du suɲɛ an ma mɔgɔw faga wa an ma jamana labila anw ye fasoden ɲumanw de ye mais kafiriden minnu tun bɛ k'an faso labila n'an bɛ k'olu nɛni olu de ka plainteninw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ tɛ taa ni part parce que anw ni président bɛ kuma anw ni président tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'anw taara kaso la ka Asimi to an bɛ jigin Asimi na an y'a fɔ ko mɔgɔ minnu man ɲi u man ɲi Maliki ma boli yan Musa Mara ka ɲi yan i y'a faamuya wala Kasimu Tapouni u ka ɲi yan Baka Tireta ninnu si man ɲi an ka kɛlɛ b'olu de kan an bɛ k'olu de dɔgɔya n'olu ye anw wele fanga la o kuntala tɛ taa yɔrɔ si
parce que o mainde o le façon na folo suya bitunga ngolu soro kaso de la ani ye zone ni billahi ma foyi ke ikanga zone mine de ka kunci ka faga ka essence bo ka jeni penyana mais na nyugu nen woto ko bay anga kaso nun ko sunu ani maliki era tunye plainte do anka mamne ko ni tabana hari ni Tahirou Bata kiri kera o do kika na imasongana o ye papier fala ka bla poubelle la parce que Tahirou Bata na shike tribunal la tagala il est plainte de Tahirou Bata maya il a famia bala o kiri i wole la ka dese kika na maliki na nyona de ka plainte ba anka ma be bolla ambeta malla ya famia bala kanga ya famia bala kanga sonya na ma kono ka projet créer no ka baraji jamana kono doma ya famia bala ka asimika mobile boli wolma ka ke asimika sécurité wolma ka ke asimika samara sirele comme on mata école là mais amese ka bara solo asimika fait parce que asimika dana ya banka ambe mali fait dambe bana nde be hera de mo ni kera horon ko le betami wambe teme ka boy pour que vidéo kana jama maliki desera ambe teme ka boy ni tele fla la anyabe ya famia bala mo sugu do la moti mara kono ko anga avion sani ko ama nafanya ko depuis mali avion sana ko ama se moti mara la ko ama delika mujugu chie ko ama delika jadisu fa ko nafate avion sani la ko ni mali kumana ko avion bambulu arime monte en puissance mais ko moti mara ko foite olu kafiri den nunu amena o bila o place la ya famia bala sira fila tagama baga i woro be fara kumanda mete ya famia bala a tse ka kɛ nin fanga fɛ ka da kun jumɛn kan mɔgɔ minnu bɛ ka nin fanga in nɛni olu de bɛ ka jutɔn di kumanda mete ma kuma fa fila ba fila kumanda mete mana fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ galonfin race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris a dalilu bɛ yen a preuve bɛ yen a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen mɔgɔ minnu tɛ nin fanga in fɛ min bɛ ka nin fanga fa nɛni k'a ba nɛni kumanda mete b'olu de ka baara la olu de bɛ jutɔn d'a ma olu de b'a ci olu de b'a bila yan fɛ olu de b'a bila yan fɛ u bɛ se ka nin fanga ka ɲuman fɔ ni tɛ sira ɲuman kan don min na ala ka walijuw o b'a don tulodenw kɔnɔ n'i bɛ nkalon kan don min na ala ka cidenw n'o ye anw ye an b'a don tulodenw kɔnɔ wa n'an y'a déposer yɔrɔ la hali gere tɛ se ka ta ka bɔ yen kumanda mɛtɛ tɛ se ka kɛ nin fanga fɛ ka da kun jumɛn kan mɔgɔ minnu tɛ nin fanga in fɛ olu de bɛ kumanda mɛtɛ balo mɔgɔ minnu tɛ nin fanga in fɛ olu de bɛ jutɔn di kumanda mɛtɛ ma mɔgɔ minnu tana ye nin fanga in ye kumanda mɛtɛ b'olu de ka baara la i tɛ se ka kɛ olu fɛ k'i bɛ kɛ fanga fɛ o i tɛ se k'olu ka wari minɛ k'i bɛ fanga dɛmɛ o de la hali sɔrɔ kunu an ka sɔrɔsiw ye mɔgɔ 130 faga ka moto 100 ni kɔ minɛ ka i y'a faamuya bala Kalashnikov maramafɛn jugu ko caman minɛ mais kumanda mɛtɛ tɛ vidéo kɛ o kan mais ni i y'a faamuya bala anw ka mɔgɔ 1 sara guerre kɔnɔ an ka sɔrɔsiw bɛ lagosi an ka jamana bɛ lagosi mun de b'o kɛ ani juguw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kuma fa filɛ a ba filɛ ni min b'a ta a ta anw tɛ bi mɔgɔ kan anw tɛ nkalon da mɔgɔ la wa anw tɛ mɔgɔ tɔɲɔ kumanda mɛtɛ mɔgɔ minnu tɛ Asimi fɛ n'u bɛ Asimi fa nɛni k'a ba nɛni kumanda mɛtɛ n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni n ye nkalon da a la ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama ma ala kana ɲada kira kan e bɛ se ka taa olu ka côté la e bɛ se k'olu ka wari minɛ cogo jumɛn k'i bɛ kɛ Asimi fɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ kuma bɛ nin de nɔfɛ n'i bɔra dɛ anw ye kɛlɛ kɛ Mali ye dɛ ni fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o ye kunnangodenya dan ye ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ mɔgɔ tɛ Asimi fɛ kafiri don mɔgɔ bɛ ka Asimi nɛni kafiri den ma tɛmɛ a kan mɔgɔ bɛ ka Asimi nɛni jahanama kɔnɔ den don mɔgɔ tɛ Asimi fɛ fasoden ɲuman tɛ mɔgɔ tɛ Asimi fɛ bilahi e ma sɔrɔ so sinon bɛɛ b'a dɔn ko bi ni kunu tɛ kelen ye bi ka fisa ni kunu ye hɛrɛ bɛ yen baara bɛ yen Mali bɛ ka jɔ tiɲɛ kan ni e taara jugu ka côté la jugu bɛ a bɛ fɔ bi a bɛ fɔ sini ni sankolo b'i bolo i b'a bila ka ci anw ye mobili min san ka d'i ma an nimisara an ye mobili san ka d'i ma yan k'i ka to tiɲɛ sira kan i kɛra arasiba ci ɲɔgɔn ye kumanda mɛtɛ min tun bɛ pɔn tigɛ sen na ka ji tigɛ sen na i y'a faamuya ka taa fɔ ba kɔfɛ o de laban cogo filɛ jɔn ka siri laban ɲɛ ni ne ye Mali c'est que ne yɛrɛ t'a dɔn danga de bɛ Maliyɛnw je ne sais pas quoi walima kɔngɔ de b'u bila nin na wa walima sɛgɛn de b'u bila nin hɔrɔn koloniya la je ne sais pas quoi bɛɛ ko n ka fɛn sɔrɔ bi bɛɛ ko n ka fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ n ma sɛgɛn
o de bɛ na ni nin ko sugu ninnu ye sinon jama min tun bɛ arasiba cogoya tun tɛ mɔgɔ kɔ mali kɔnɔ ye o laban cogo lajɛ commandant mɛtɛ fana bɛ ɲini ka kɛ arasiba ci fitinin ye mɔgɔ minnu bɛ asimi wolo ba nɛni ka wolo fa nɛni commandant mɛtɛ b'olu de ka ci la cohérence bɛ min danbe bɛ min n'an y'o fɔ ko binna kan n ye maliko kɛlɛ kɛ aw ɲɛ information à la source o tun ye kunu de mais bi information à la zéro information à la con information pas para parce que sira fila tɛ se ka tagama soit i bɛ asimi fɛ soit i bɛ mali fɛ ni kojugu min kɛra o bɛ se ka fɔ c'est normal fɛn min ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma mais ni ɲuman min fana kɛra dun aw bɛ commandant mɛtɛ ka ninnu ka ɲuman fɔ wa aw bɛ commandant mɛtɛ ka ninnu ka ko ɲuman fɔ a t'a fɔ dɛ ani jugu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kuma fa fila ba filɛ n'o bɛnnen ma don n'o ma bɛn ma ni sankolo b'i bolo a bila ka jigin ka baba kamara bugɔ moti i y'a faamuya bala i bɛ ka nɔfɛ ko i bɛ ka man ɲi e ka tila ka taa laban nin cogo la an ye mɔgɔw sɔrɔ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ bolo sa asimi tɛ se ka wa asimi bɛ taa ka gɛlɛya to mali kɔnɔ c'est normal hali an bɛ faransi min kɔnɔ gɛlɛya bɛ yan olu minnu bɛ wari tigɛ kuma ma se asimi ma asimi bɛ na de ka caman bɔ a la mais a tɛ se ka bɛɛ dilan bi kɔnɔ an tɛ jɔnya kɔnɔ tubabuw t'u sago kɛ an na jadisiw tɛ se ka dimi don an na moti bɛɛ bɛ da foyi daji bɛ bɔ kunu tun tɛ se ka bɔ moti k'i bɛ taa sebuare kunu tun tɛ se ka bɔ i y'a faamuya la nɛgɛso la k'i bɛ taa yan fɛ mais bi bɛ bɔ moti fɔ kidali sécurité totale sɔrɔsiw b'u sen ka su ni tile o tɛ sunɔgɔ i y'a faamuya bala u tɛ da u tɛ sigi u tɛ ɲina ka maliyɛndenw ni lakisi ne bɔra bi ko avion sanni ko ça veut dire ka jamana bɛɛ lagosi o yɔrɔ de ye ne tɔɔrɔ ko f'a bɛ ko bala ko tuma ko avion minnu sanna o bala fana b'a fɔ ko depuis avion sanna k'a ma se moti fo commandant mɛtɛ bɛ yɛlɛ mais c'est décevant i yɛrɛ faga i yɛrɛ ta tiɲɛ i ye maliyɛnw tigɛ i yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn ko bi ka fisa ni ko nin ye bɛɛ b'a dɔn ko bi ka fisa ni ko nin ye voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ dɔɔnin fɔ cɛkɔrɔba dɔ fana ma cɛkɔrɔba dɔ fana ale ye o ye a sigilen bɛ y'a faamuya bala radio soni dɔ la o radio soni yɛrɛ a nɔgɔlen bɛ micro musuwari sirilen b'o la i y'a faamuya bala radio so yɛrɛ i b'a lakali k'a fɔ ko toilette a sigilen bɛ sogɛli man ɲi asimi ka ɲi n'i y'o ye mɔgɔ la nafigi don i tɛ se k'a fɔ ko asimi ka ɲi ko sogɛli man ɲi mɔgɔ b'a fɔ nafigi don arasibala yɛrɛ b'a fɔ bi a b'a fɔ sini cɛkɔrɔbaya t'a la i y'a faamuya bala i kunsi n'i bɛ nkalon sira kan an b'a fɔ i ye dɛ an sigi kun ye de ka tiɲɛ lafasa cɛ o cɛ b'i sigi ko asimi ka ɲi ko sogɛli man ɲi nafigi don a tɛ mali fɛ kuma ma se asimi ma kuma ma se sogɛli ma a ka nan de bɔnna a bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la bila n y'a déposé yɔrɔ min na hali giri t'a wuli ka bɔ yen a bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la i y'a faamuya bala a tɛ mali ko kɛlɛ la mɔgɔ bɛ mali ko kɛlɛ la mɔgɔ bɛ asimi fɛ e b'o ye ka dɔ fɔ sogɛli ma ninnu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ninnu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a bɛ komi n'i ye silipu don n'i ma pantalon don a bɛ komi julankolon bɛ kɛnɛ ma sogɛli ni asimi bɛ ten de n'i ye silipu don n'i ma pantalon don i ni julankolontigi bɛɛ de ye kelen ye e bɛ se ka kɛ asimi fɛ cogo jumɛn ko e tɛ sogɛli fɛ nafigi don i y'a faamuya la a tɛ asimi fɛ a tɛ mali fɛ politiki don n'a ko k'a bɛ sigi ka dɔ fɔ asimi ma a tɛ lajɛ tuguni n'a ko k'a bɛ sigi ka dɔ fɔ asimi ma a jugu bɛ caya n'a ko k'a bɛ sigi ka dɔ fɔ asimi ma mɔgɔ bɛ tigɛ a la jouer a b'a to video kɔnɔ asimi bɛ nɛni a b'a to video kɔnɔ asimi bɛ dɔgɔya a b'a yɛrɛ to video kɔnɔ sogɛli bɛ nɛni a tɛ ninnu si fɛ a tɛ mali yɛrɛ fɛ a bɛ politicien dɔw de ka baara la a bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw de kɔ kuma fa fila ba filɛ cɛkɔrɔba bɔgɔ tɛ kɛ anw ɲɛna yan tuguni dɛ i y'a faamuya wala anw tɛ munumunu yan tuguni wa an tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan anw y'o fɔ yan dɛ an ye mɔgɔ ko dabila mɛnna an bɛ ala de kɔ an b'an faso de kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ ni asimi sira bila sini ni ma buruja ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma ni asimi an ka wari suɲɛ sini ni ma fɔ ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma ni asimi maliyɛnw janfa ni ma bila ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma anw tɛ mɔgɔ kɔ an b'an faso de kɔ an bɛ ala de kɔ cɛkɔrɔba an min faamuya bi i ka baara waɲa déception total don i ka baara kɛcogo jigilatigɛ don e bolo ko e bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan i tɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i ka émission sigi mɔgɔ de b'i lamɛn hakili de b'u la i ka kuma waɲa i y'a faamuya la n'i bɛ fɛn min nɔfɛ mɔgɔ b'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ réfléchir ka kuma tiɲɛ na i ka a ma ɲi sisan a ma ɲi émission ma ɲi a ma ɲi
a maɲi émission maɲi bi a maɲi sini nkalon b'a la tiɲɛ t'a la fasoden juguya b'a la n'an ma nin fɔ an bɛ mun fɔ n'an ye nin fɔ hali sini an b'a fɔ i bɛ sira min ka nkalonfin mɔgɔ bɛ se ka kɛ muso fɛ k'i t'a den fɛ cogo jumɛn ni Sogɛli ma Asimi k'a bila kɛ ka n'u jɔ dɛ ko Sogɛli ma se ka taa bɔrɛ min n'a ma se ka taa bɔrɛ min Asimi Sogɛli ma se ka taa bɔrɛ min lakana de tɛ ni lakana tɛ jɔn de bɛ présidentiya la Asimi de tɛ yan ni Sogɛli ma se ka taa bɔrɛ min o jɔn de o tɛ Asimi nɔ ye yan Asimi ma taa bɔrɛ min kuma ma se Sogɛli ma a bɛna mun de fɔ anw ye yan aw t'aw ɲɛsin tiɲɛ ma ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye n'i t'a la i t'a la n'i b'a la fana i ka don a la mais sira fila tagamabaga o tɛ passé yan tuguni dɛ gɔn tɛgɛ bɛ f'u ye a tiɲɛ bɛ f'u ye yan sira fila tɛ se ka tagama mɔgɔ minnu bɛ faso la gosi e b'olu ta n'o yan mɔgɔ minnu ye fasoden jugu ye e b'olu ta n'o yan mɔgɔ ko bɛ se ka diya bɛɛ ye cogo jumɛn mɔgɔ ko bɛ se ka diya bɛɛ ye cogo jumɛn n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ la nafigi ni cɛ t'a fɔ ne b'a fɔ ni muso t'a fɔ ne b'a fɔ an bɛ ala de ko an b'an faso de kɔ i ka émission hali fu ka fisa n'a ye pe i ka émission zoro mɔgɔ tɛ ka foyi faamuya la tiɲɛ t'a la i y'a faamuya la i bɛ mɔgɔ minnu kɔ ani bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ taa olu ka côté la dɔrɔn i ka ninnu lagosi a banna o y'i ka plein droit ye o y'i ka droit ye mɛ n bɛ Asimi fɛ n tɛ Sogɛli fɛ nafigiya don ewa nkalon don mɔgɔ mɔgɔ ni danbe b'i la mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ tiɲɛ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali fɛ ne ma a tigi ye fɔlɔ k'a sigilen bɛ ko ka Sogɛli lagosi ka Asimi tanu ka Sogɛli lagosi bilahi halala den si ma kɛ fɔlɔ taa ɲini na olu b'a kɛ dɛ vidéoman hɔrɔn kolo vidéoman à la con olu b'a kɛ u t'a nɔfɛ mais e y'anw ye ka Sogɛli lagosi ka Asimi tanu ka Sogɛli lagosi o y'anw ye an bɛ tiɲɛ de kan wa anw ye pɔrɔnw ye anw ye halaladenw de ye ninnu tɛ se ka c'est-à-dire ninnu tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ quoi Sogɛli ye baara min kɛ Mali kɔnɔ ministre y'a kɛ Sogɛli ye baara min kɛ Mali kɔnɔ cɛ y'a kɛ hali n'i y'a mɛn bi ko Irisi ka danaya bɛ Asimi kan jɔn don Sogɛli tɛ n'i y'a mɛn bi ko Faransi bolila bi jɔn don Sogɛli tɛ depuis Asimi ma Sogɛli ta Faransi ka ambassadeur taara ko Sogɛli kana ta depuis a fɔra ko Sogɛli bɛ ta don min na Faransi kɔnɔ bolila o ye cɛ de ye u b'a faso fɛ o tɛ nkalon fɛ e bɛ ne na ko Sogɛli ma se ka taa bɔrɛ n'a ma se ka taa bɔrɛ ma e ka taa yen kɛ n'a ma se ka taa e ka taa yen kɛ di n'importe quoi a y'aw tilen n'o kɛra aw bɛ bonya n'a y'aw jɛngɛ berekɛnɛ bɛ yan cɛkɔrɔbaya t'a la an bɛ dasi i bɛ sira jɛlen ta i bɛ sira min kan bi nkalonfin don n'i ko i bɛ Asimi fɛ i tɛ Sogɛli fɛ nafigiya don n'i ko i bɛ Asimi fɛ i tɛ Sogɛli fɛ i tɛ Mali yɛrɛ de fɛ n'i ko i bɛ Asimi fɛ i tɛ Sogɛli fɛ e bɛ mɔgɔw de ka kɛlɛ la kuma fa fila ba filɛ i bɛ tilen de n b'a la walima n t'a la n'i b'a la o y'i ka droit ye n'i t'a la o y'i ka droit ye k'i bɛ sira fila tagama ka na mɔgɔ wɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna a tɛ passé yan hɔrɔn kolonya don i y'a faamu hɔrɔn kolonya ma tɛmɛ a kan di n'importe quoi olu bolo ko an bɛ ka biberon de minɛ hali bi olu bolo ko mɔgɔ de bɛ k'an ka couches changer olu bolo ko hakili t'an na ka miiri mɔgɔ bɛ se ka kɛ Asimi fɛ cogo jumɛn k'i tɛ Sogɛli fɛ Sogɛli banana yan u tun bolo k'a satɔla don k'a tɛ wuli tuguni u y'u ɲɛsin Asimi ma tile fila an tun bolo ko Sogɛli de man ɲi jaa Sogɛli ka ɲi foyi tɛ Sogɛli la Sogɛli yafa an ma sɔrɔdasiw yɛrɛ de man ɲi malo da ka gɛlɛn tulu litiri taara yan fɛ Burukina ta ka nɔgɔ nin ta ka nɔgɔ Asimi yɛrɛ tun bɛ ka kɛlɛ waati hali a tɛ tɛmɛ kalo fila kan bi ne nan'i sigi ko non ko Sogɛli de man ɲi ko Asimi ka ɲi ne ko o tuma e ye mun mɔgɔ sugu de ye yan ne ko o tuma na e bɛ mi cɛ n tɛ presse o bilahi n tɛ presse n ka gaɲɛ bɛ n bolo bilahi n bɛ ko da e kan garankɛ ma min da b'a bolo kan i tɛ n dɔn bilahi n bɛ ko da e kan garankɛ ma min da b'a bolo cɛkɔrɔbaya t'a la dɛ ka n'i jɔ anw ni fasojɔ cɛ k'i bɛna mɔgɔw fara fara a tɛ passe dɛ n'i ye sinji farala ye ka balima farala ye setanɛ don mɔgɔ bɛ sinjiw fara ka jɛ ɲumanw fara ka balima ɲumanw fara i y'a faamuya wala kafiri don ni cɛ t'a fɔ ne b'a fɔ balima fila bɛnnen e bɛ fɛ k'olu fara ye jɔn ye ala t'i fɛ kira t'i fɛ wa danga b'i kɔ voilà race pareille ira de l'homme tranquille depuis Paris n bɛ kuma bila yan nafigi fila in ni n ye temps sɔrɔ n bɛ émission spéciale de kɛ aw kama commandant Mete ani dɔ in cɛkɔrɔba in bɛɛ b'a dɔn ni n ko cɛkɔrɔba bɛɛ b'a dɔn
mais ne mun ko sugu Sogɛl man ɲi e ka ɲi kɔngɔ b'aw la kɔngɔ kana dan ka k'aw la dɛ kɔngɔ k'aw bo jaw kɔnɔ a tɛ taa sɛnɛ kɛ ne mun den sugu y'an da la waati min na an kan ka ɲɔgɔn minɛ waati min na an kan ka ɲɔgɔn kala u ta bɛ se bɛɛ ma jugu bɛ tɛmɛ i y'a faamuya quoi ninw bɛ tɛmɛ mais je ne comprends pas quoi mɔgɔ bɛ se ka kɛ double jeu la ye cogo jumɛn double langue ça marche pas ni tɛ Sogɛl fɛ i tɛ Asimi de fɛ ni tɛ Sogɛl fɛ i tɛ Mali de fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali fɛ i tɛ dɔ fɔ Asimi ma i tɛ dɔ fɔ Sogɛl ma kuma fa fila ba filɛ la question est là mais n'i y'a munumunu na donna ta mais va te faire foutre i kunsigi kana dan ka jɛ dɛ i y'a faamuya b'a la i da ka taa f'i tɔn i b'an jɔlen sɔrɔ yan an ye tɔw gosi cogo min na an bɛ fana gosi ten an ye tɔw dɔgɔya cogo min na parce que faso jɔ sentiment tɛ yen hali ne wolo dɔgɔnin n'a taara fara jugu kan n b'a ku tigɛ i y'a faamuya hali ne wolo dɔgɔnin n'a taara fara jugu kan n b'a ku tigɛ Mali ka bon ne nin dɔgɔnin ye Sogɛl ka ɲi bi Sogɛl ka ɲi sini Sogɛl ka ɲi ka tɛmɛ Asimi kan n'i y'a mɛn ko Asimi bi Sogɛl don Sogɛl banana kalo joli Asimi tun bɛ ɲini ka dugu bila Sogɛl nana basigi ma na Asimi b'a valeur dɔn Sogɛl banana kalo naani bɛɛ tun tɛ ka wuli nin fanga in kama bɛɛ tun ma muruti pour que o ye Sogɛl lasegin ka na joona o b'a nafa de dɔn u b'a jɔyɔrɔ de dɔn a bɛ se min na bɛɛ b'a dɔn ni nin sigi a ko a donna ta a bɔra ta Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya e bolo ko mɔgɔ bɛ ji minnu n'u ye e bolo ko hakili bɛ kɛlɛ de la i tɛ Mali fɛ i tɛ Asimi fɛ i tɛ Sogɛl fɛ e bɛ politiciens de ka kɛlɛ la e bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ de ka kɛlɛ la diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu ta bɔra tulu la o de ma bɛn i ma i y'a faamuya wala ministre kɔrɔ minnu tun bɛ ATT ka fanga la bi place t'olu bolo i b'olu de ka kɛlɛ la o y'i ka droit ye to olu kɔ olu dɛmɛ min bɛ Asimi fɛ n tɛ Sogɛl fɛ o tɛ passé yan i bɛ ku fila bɛɛ de fɛ n'i ma ku fila fɛ an bɛ gosi yan n'i ma ku fila fɛ an bɛ frappé yan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile bɛ aw bila yan sinan bɛ na merci beaucoup la famille